سورة يونس آية 7 ولملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه عربا سويه هجريا باكلاني كمناني يعني بيناني يعني سبا شهر الجمادى الأولى من هجرة سانكالو دورنا بسوني وتاني سجناي ميلادي النصارى كجاتي با فلان مغاني كله سانكالو تاني فلانا بسوني مغاني فلاناي أمبي داودا بوغو مسجد الرجاء وامبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله إلى آخر الآية. هذا بيان لإنزاج القرآن. نهاية من كلنا أنك نيني بانغالية كقرآن كبكو كويرنا وأنه لا يستطيع البشر أن يأتوا بمثله. كايرا كو هذا مدين تسكناني من قرآن نغني ولا بأثر صور ولا بصورة مثله. وتسكناني سورة تانية كومي قرآن نغنا وتسكناني سورة كلينية كومي قرآن نغنا لأنه بفصاحته وبلاغته ووجاجته. فسي القرآن أفرا فانسلين دو قرآن بلاغت دفلين دو قرآن كسر وحلاوته عن القرآن كدي واستعماله على المعاني العزيزة. قرآن مانا كامن دي بي قرآن كنو مانا منكبو القجيرة نافئة في الدنيا والآخرة. مانا منفنا ندوني كامن دي بو كنو دوني نفما دوني من كتشا ميني جنيا هيرا أن اللاغرة هيرا نوبو أويرا لا يكون إلا من عند الله. نين قرآن تشكا بو دانفين شيروني على كلام بوتي الذي لا يشبهه شيء في ذاته. مسمى يريد ذاتي أن يفوت كلني ولا في صفاته على نفنت كلني كم من قتلا ولا في أفواله وأقواله على نفنت كلني أكتتولا أنا كفوتو. فكلامه لا يشبه كلام المخلوقين. على كما فنا أني دانفين شيكا كما بولنته. دونك أورياتو على كويا وما كان هذا القرآن على كل قرآن مكي أن يفترى من دون الله. نين قرآن تشكا تيجي كنا كافونا ما بو على دفه. نيني علاتي نين قرآن تشكا بو يروشيني علاتي. قرآن تشكا تيجي كنا كوي أي مثل هذا القرآن لا يكون إلا من عند الله.
nin qur'ana na ɲɔgɔnnaw nin tɛ se ka bɔ fo yɔrɔ ni ala tɛ wala yushbihu hajal kalam al basar nin qur'ana min fule nin ye ani danfɛn si ka kuma tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ɲa ani danfɛn si ka kuma tɛ kelen ye walakin tasdiq alladhi bayna yaday mais qur'ana nana kitabu munun tɛmɛna a ɲɛ ka ulu sabati k'ulu tiɲɛtigiya k'a kɛ seere ye ulu kan kitabu minnu tɛmɛna a ɲɛ a nana ka ulu sabati de k'a kɛ seere ye u kan ka fɛn bange min yɛlɛmana u kɔnɔ fɛn minnu yɛlɛmana kiiri minnu yɛlɛmana sariya minnu yɛlɛmana tawureta kɔnɔ ni tawuretigiw y'u yɛlɛma kuranna nana k'u bange tawuretigiw ni injilatigiw u ye fɛn minnu falen u ka tawreta ni injila kono qur'ana nana kawlu bange tasdiqa walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitab la rayba fihi min rabbil alamin awa nin qur'ana nana ka kiru de bange ay wa bayanu li ahkam wal halal wal haram qur'ana nana ka faran fansilale ke ka faran fanshali ke ka kiru bange ka halala bange ka haramu bange bayanan safiya kafiya bangeli minna jelendo bangeli minna be wasake haqqa la miryata fihi min Allah rabbil alamin qur'ana ye tinya de shikate qur'ana bora damfe untigi ala defe ori ata ko tafsil alkitab qur'ana nana ka kiru de bange ka halala bange ka haramu bange la riba fihi shikka shite qur'ana la ni rabbil alamin qur'ana bora damfe untigi ala defe shikka tola hada madem tisika qur'ana tigi akunna qur'ana mabu hada madem fe qur'ana bora ala defe parce que nin kunye munye makka kafiru no makka mushriku tunya fode ko cide de qur'ana tigi akunna oda to ala bina fonye fewo oda to ala ko nin qur'ana tisika bo damfe fe koy ni nye ala ka kuma de cinya labora ala de feshi kasita la ewa ala yere jati ani danfen te kelenye chogo mi de ewa ala yere ka kuma fana ni danfen ka kuma te chogo kelenye chogo kelende la ala ni danfen te kelenye chogo mi de ewa ala fana ka kuma ani danfen ka kuma te chogo kelenye ewa chogo kelenye ute kelenye o chogo de la me mugo sorola ka duwawu dɔ modifiyew yɛrɛ ye ko siɲɛ kelen yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko a bɛ komi kuranna siɲɛ 6 ko siɲɛ kelen yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko kuranna siɲɛ 60 hari ciden ka kuma ani awa ala ka kuma tɛ bila ɲɔgɔn kɔrɔ janko kuma min ma bɔ ciden yɛrɛ fɛ yɛrɛ ka modifiye min ye ko salatul fatiha lima ukhliqa ko ni qur'ana a yiridu sinya kelen ni qur'ana sinya 6 be ɲɔgɔn na wewa yoro dola u kan na cogo dola ko 60 ala yere kausa aka danfe unye cogo mi de ala fana ka kuma kausa danfe ka kuma yo cogo kelen de la ute bila ɲɔgɔn kɔrɔ ka sɔrɔ kuma min ma bɔ kuma min yɛrɛ lesiri tala bo yoro tala de la tala qur'ana de la tala hadisa gun kasir fule ko de jeya ako ala yere jati ani foite kelenye ala jati la ni foite kelenye ala ka mankuto la ni foite kelenye ala ka kewale la ni foite kelenye ala ka kuma la ni foite kelenye ako ala ka kuma ni damfin ka kuma te shaka ke kelenye janko damfin kuma na usa ala tai mi ala ka hakli nyuman de dama kambila qur'ana kabila siraluka aha أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين أم يقولون افتراه بل يقولون افتراه ألا كبرى أبلا مكا كافر باكي كافو دي ko cide nya qur'ana tiga pundela kafo wala ma faire
ko ciden ye qur'ana tiga kundela ko yere da yafo qul mahmura fuye fatu bi surati mislihi ko aw ko ciden ye qur'ana tiga kundela afuye ko aw yere ko ciden ye hadamaden de komi aw nyogo ni ciden ye hadamaden de komi aw nyogo abe arabu kam min fo abo arabu kan kelen de fo aw ko ciden ye hadamaden de komi aw nyogo bo aw sagira kafo ko ciden ye nin qur'ana tiga kundela donc mahmura fuye ko ulu fana ye arabu de komi e nyogo u fana kana ni sora kelenye min be komi qur'ana e kelen koni de qur'ana tiga ikunna ulu ka foli la mais ulu be ka fara nyogon ka u fana kana ni hari sora tanye min be komi qur'ana na yi abe tige kundela hadamaden uye hadamaden de qur'ana be tige ikunna ulu fana ka fara nyogon ka ko hari sora kele u ka tige u kunna u ka naati sora kele min ni qur'ana ye kelenye wa adihum mastatatum min dunillah wa kelente fana de u be se ka mugo wele ka fara u yere ka min bu deme sora naati lila komi qur'ana nyogo ko ke in kuntum sadiqina na ye tinya tigude ko cide nye qur'ana tiga kundela ale kelende ye qur'ana tiga kunna aw be ka fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ n'a b'a fɛ a bɛ se ka mɔgɔ wele a ka fara u kan k'aw dɛmɛ aw y'olu fara u yɛrɛ k'u fara u yɛrɛ kan u k'aw dɛmɛ a fana ka na ni sora kelen ɲɔgɔnna komi kuranna n'a ye tiɲɛtigiw de ni kuranna bɛ tigɛ kun de la a y'o kɛ o bɛ se ka kɛ nin ye al-maqamu salisu nin ye yɔrɔ sabanan de ni ala bɛ kafiru ka dɛsɛ yira k'u tɛ se ka na ni kuranna ye yɔrɔ sabanan de filɛ nin ye yɔrɔ dɔ la a ko ni jinɛ ni hadamaden bɛ farala ɲɔgɔn kan k'u kana ni kuranna ɲɔgɔn ye k'u tɛ se qul la in istama'at al-ins wal jinnu ala an yatu bimithli hadha al-quran la yatuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din jahira surat al-isra kono ala ko jinna ni hadamaden ni jinnaw n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ na ni nin kuranna ɲɔgɔnna ye u tɛ se ka na ni kuranna ɲɔgɔnna ye hali n'u ye ɲɔgɔn dɛmɛ cogo cogo jinna ni hadamaden bɛɛ n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ kuranna ɲɔgɔnna dila ala k'u tɛ se hali n'u ye ɲɔgɔn dɛmɛ cogo cogo u tɛ se a la o kɔfɛ ala bɔra o yɔrɔ la ka na ko u kana ni sɔra taɲɛ am yaquluna aftarahu qul fa'atun bi asri suwar mislihi muftarayatin wadu mastata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin suratu huda kono ala ko kana ni sura tanye ako o yoro la ko makka kafiru ko cide nyo qur'ana tige iku akunde la kafo afuye muhammadu ko ulu fana kana ni sura tanye uku tige ukunna ubesika mugo wele ka fara u yere ka ni ala te u ka be wele ka be fara u yere ka ni tinya tigu de ni qur'ana be tige kunno fana kana ni sura tanye ke o ko fe ala bora sura tanna ni sura la kana sura kele nyere la am yaquluna aftarahu qul fa'atu bi surati mislihi wa adu mastata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin o ko fe suratu minye ewa suratul baqara wa kaja fi suratul baqarati wa hiya madaniyatu tahaddahu bi surati minhu suratul baqara fana kono ala ye ewa kafiru ayu dese yira ko kanani hari sura nyogona ye qur'ana kono aya labala ko fa illam tafalu walan tafalu fattaqun nar nu mo ke o tese kana ke fana ewa fuye ko kasira jahannaba tasumanye yoro sabana de fuleni yoro dolala ko nu jinani hadamaden farla nyogon ka kana ni qur'ana nyono tese yoro dolala ko nu farla nyogon ka ku u kana ni ewa sura tanye u tese ni yoro la ala ko ni be farla nyogon ka ku kana ni ewa sura kelenye u tese بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين
bunka sirbe nafa do natiya akonin qur'ana ajigina arabu kandela cide ale ci wakati min tumbe sangana ka arabu kanjelen fo ni ka kuma wala wala lende arabu kanna ani balaga ode donen tumbe ulu bolo ode tumbe sangala ulu bolo ala ye qur'ana jigi ciden ka arabu kanna mugo ni dan fente se ka arabu kan nyona nati purukani jama to bo nyona ani ninte kelenya de abi komi isa ale kira wakati min ye furakeli la ka mugo furakeli ode tumbe sangala min be se furakeli la kosobe u tumbe nyogon dani ode ala ye isa ci furakeli la ka kabako do dama min te furakeli kala u to bolo min ni nyama wolo isa tumbe i furake o ye buran al akmaha wal abrasa ni wolo la ni nya yere ma wolo isa bi furake na isa lo be jinillahi ibe nya soro be yelike ni bagi be la kuna a wakati furatun tola isa tumbe o furake bal hari salen ko fe isa bi nya namaya furake le kala juma be se wala jiya kuno aye togo ya di isa ma nimba ni mugo to bo nyogona nimbe nyetbe ayira kon ni nyetta manse ani ninte kelenye ni alaka chidende Musa fana cira wakati mi dabali de tumbe sangala min be se dabali la kosobe e de be sangala ala ye fendi Musa ma min ni dabali kela tese ala tuma mi ulu yu darbalu bila keneka berew anu ka juru ala ye bere do di Musa ma tuma mi ayo bere bila bere nyele mana ka ke sade ka wulu ka dabali be kunu ama foy bo a chokola u yere ya do nimbe nimbolo ninte dabale ni ne antate kelenye ni nye alaka kabako dole awa tidem fana arabu kando ka arabu kanfo ewa fo chogo nyumana ore tumbe sangala tiden ci wakati ala ye arabu kandama arabu kammi ni hada madente seka nyogona fo puru kani mo tobo nyogona wodi yato anana harisa sahalen kono cire kisini nema baka ko ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad utiya min al-ayati ma amana ala mislihi al-basar kiden ko nabi nyuma shite na temena ni ala yaci fo ala ye tamanse do de dama kani mugo tobo nyogona tamanse mi ni mugo belli manana e nu be dala وإنما كان الذي أوتيته وهايا أوهاه الله إليّ ne ciden ko alaye min di alema wahawde do ni alaye a wahaw kana kaci kana alema min yin qur'anaye fa arzu an akuna aksaruhum tabi'a ko ale ba jigi fana mo min bettugo ale ko o de be caya katemen na bunyuma tobe ka aba jiga le ka tugu ba be caya katemen na bunyuma tobe ka donc nin qur'ana kabako de ni ala yadi cidemma o ko fe ala ko bal kajjabu bima lam yuhitu bi ilmihi ala ko makka kafiru u ye fendo de galontege ya femmi hari nu ka doni mashi ama mana o mahar qur'ana kala ka do ka famu u ya galontege ya ka soro ma famu makka kafiru ya qur'ana galontege ya ka soro ma qur'ana kala ka famu u ka doni mashi ama ولما ياتيهم تاويله او قرانا بكم منوفنا ولفنا او اللبن من ولفنا ما ولفنا اللبن من ولما ياتيهم تاويله اي ولم يحصلوا ما فيه من الهدى والدين الحق منكسر التفسير منا ولما ياتيهم تاويله ما نكندم من بقرانا كنو كيام من بقرانا كنو وماشي كوسرو maka kafirun umase ko soro tinya min be qur'ana kono kanda min be qur'ana kono umase ko o soro ilahin takjibihim jahalan wa safaha
fo wakati mi ye qur'ana galontige ya wakati mi de kanda min be qur'ana kono kinya min be qur'ana kono imashe ko soro fo kata qur'ana galontige ya wakati mi wode yusoro min ye bal kajjabu bima lam yuhitu bi ilmihi walamma yatihim ta'wiluhu ayo tafsir munna yaqulu bal kajjaba haula bil qur'an kajjaba haula bil qur'an maka kafiru ya qur'ana galontige ya ولم يفهموه ولا عرفوه ولم يهيتوا بعلمه قرنين دي ويقرأ نقلون تغيا كاسرو وما فهموا وما دو ويقلون تغيا كاسرو يا وما فهموا وما دو ولما ياتيهم تاويله اوا كندا من بقرأ نكونو تيه من بقرأ نكونو وفنا مشيكا نوما ومشيكا وفنا صرفو كتا قرأ نقلون تغيا كذلك alaka makka kafiru kera chogo min chogo la de ka jabal ladina min qablihim makka kafiru ya qur'ana galon tiga ya chogo mi de awa mu'minun temena ulu fana nye u fana yu ka ci de galon tiga ya nin chogo kelendela makka kafiru ya ci de galon tiga ya chogo mi kutde mantum munun temena ulu fana nye u yu ka ci de galon tiga ya nin chogo kelendela fanzuru kayfa kana aqibatu zalimin e kala jeke mugo munun kera tonyali kelaw ye ku ka cidon galon tigaya makka kafiru nye tonyali kelaw laban kera chogomi ala ye sanji belela made bila dowla ku halaki ala ya adow to jide kono ala ye malikade pere adowla ka befaga ukallaban kera chogodi tonyali kelaw munun ye cidon galon tigaya ukallaban kera chogodi e kala jeli keke qur'ana kono qisa kono ulaban kera chogomi ere benado ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين ومنهم من يؤمن به على كوتشيدما أي ومن هؤلاء الذين بوسط إليهم يا محمد من يؤمن بهذا القرآن ويتبعوك وينتفع بما أرسلت به على كوتشيدما maka kafiru munun fulen ninye mogo dobe ula e chira munuma mogo dobe ula ulu belli manani qur'ana ube tugu yiko e wayika chidenya abe ulu nafa o mogo dobe muhammadu chira mogo munuma ni qur'ana diri mai chira mogo munuma dobe li manani ye ka tugu yiko ika chidenya be ulu nafa ومن من لا يؤمن به ميكا مغولا إتيرا مغمنما مغو دوفنا بولا فكتا ألوسا وتلي منيا بل يموت على ذلك ويبعث عليه وبسا وككافريا كده ككنو إككافريا كاللاغرا وتلي منيا إكا جمعو مغو فنا بولا ده دو بيكا جمالا ولو تلي مناني قراني أبدا وبسا وككافريا كده كتكنو وككافريا وربك أعلم بالمفسدين ما إتجي على أبتشيالي كلا دودة على أبتشيالي كلا دودة أي وهو أعلم بمن يستحق الهداية فيهديه مؤمن نكندا كاكا على بوتيغ لا مغدو أبو كندا ومن يستحق الدلالة فيدله مؤمن نفلي فنادي كاكا على بوتيغ دو جماعة على بأولوفري وهو العادل الذي لا يجور على دي مساتليني أتجنة بل يؤتي كل ما يستحقه تبارك وتعالى وتقدس وتنزه لا إله إلا هو على مساتلي أتجنة على بمغو كلين كلي إني من كاكا إني لهلا من كاكا على بود ديما مسمي هيرا كابو أقرو تالندو أسينيالندو bato fen shite ni ala telempe wute donc kuma la nyine nini wa rabbuka a'lam bil mufsidina itigi ala be tinyale kala do mogo chela ni ala yire ya do koni mogo munu nye kanda maude uni kanda de kaka ala be ulu kanda ala ka doni kono na ye mogo munu do kon nunun ni kanda manka kanda bagawute uni kanda manka ala buto ka filila
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم أعملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ala ba fo masa min korta lendo ba fo kan nabi nyuma kisini nema baka wayin ka jabuka ala ko cide ni mushriku yi galon tigaya iki bariya kabula pew ni mushriku yi galon tigaya ibariya kabu made wadi ata ko faqul li amali wa lakum amalukum afuye nebin ka bara munun ke ne ka bara sarau benye aw fana be bara munun ke Allah ba usara ka bara la faqul li amali wa lakum amalukum nimbe komi ni ala ko sora werela qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna tuma mi kafiru ya wale ko ni ciden kan maslaha doke uba fo mimma almudahana fara anka ko dola an fana farai kai ka ko dola yoro do bila an fana na yoro do bila pour an nasikabe ala ko ciden ma afo kafiru ye ko awte so nebe bato chogo min kai awte so ma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun nete fem bato aw be munum bato netu bato aw fana te so ka fem bato nebe min bato aya laba sura laba lakum dinukum waliya din walan ka faraka bonyo nan ka bariya ka bonyo na ataba bolo mtabi bolo bal ya isga aw be weleli cigado ka ci dawgo o an ka jamana an ka kafofule modeli be bala ante kelenye ante tabulo kelena amma be aqida la amma be fana hari fiqhiya bato chogola amma be wolo fana la bo an ko nunun ka fara nyogon ka ko an ka se ka dina barake an ka selama jamana soro o be se ka ke chogodi odi ya to bada sani Sheikh Albani ka fatu nim politiki nu ni fen nu siyasa nu na bafo konni silamu mako be silama jamana yalla at-tasfiyatu wa tarbiyatun awwala ako fo silamu ku yere silamu yere che mimbe adala ku du ko de fura yere folo ku yere che je ya folo tasfiya yode ako fo silamu ku yere che de je ya folo ni oyoke o ko fi at-tarbiya u be silama dawlamo oka akida nyumanka donc ako wala silama jamana bina sor odela at-tasfiyatu wa tarbiyatu awwala silama ce ka je ya folo aka kuma wure la ba fo sani aka fo abe silama jamana jo dugu koloka akwaye silama jamana jo dusukun kono folo Allahu akbar Sheikh Albani sana ka silama jamana jo dugu koloka ya jo silama jamana jo dusukun kono folo akonna ye silama jamana jo wakati mi awu dusukun kono o ko fa be se ka silama jamana jo dugu koloka kan me dawlatul islamiyya ma jo awu dusukun kono dawlatul islamiyya be se ko jo dugu koloka tesfiya ye munye akai risala do ben kuma fola Sheikh Ibn Semin be taliqu kala ako tesfiya Sheikh Albani fule ka tesfiya min fo anyere ce ka je ya folo ako akore munye ako ni islamu yire la jesisa haja مرجية حاجة جهمية حاجة الرافدية حاجة صوفية حاجة تجانية حاجة إخوانية أتاغيدا كلين يفلو وفون نونون دي كجي يفلو أنكا كاغيدا كلين يفلو كسفيا نيندي فأنيري تشيلا فلو أنكا نيندي فرق بوي فلو أنكا سيكا أغيدا كلين يسرو أنيري تشيكا جي يفلو أنكا كلين أغيدا لفلو ni awma ke kelenya agidala ni nye tabulo chogo o bato chogo fana ante chogo kelenya fana la ninka bato chogo de rafida ka bato chogo de nka sheba nani e ka bato chogo de abe bore bato do de nka sheba utanu nka duwa ukuye sufi ka bato chogo do de fonka dundu ni balanu ni donkili de ta e ka bato chogo do de e ka be wa balani ni dundu haramu ya de ani donkili
aw be se ka ke kelenya chogodi fo nya ka nyini ninde lambalimo at-tasfiya wa tarbiyatu awwala fon ka nyini nunu de la fo nyere chede ka jeya folo an ka se ka ke aqida kelenye an ka se ka ke dina labbato chogo kelenye folo mais aw make aqida kelenye ante aqida wala ante bato chogo kelena an ko an ka se ka fara nyogon ka ko an ka silama jamana soro o be soro chogo di donc fo silamo ka nyanyini u chede la fulan kafu yam min be silamo yere chela folo bidiyam min be silamo chela folo fo nya ka nyini nunu de daw ka furake folo nanye nunu furake ambe an ka dow lamo oka ko lakala ola kuno fana lamo aka wulu fana ni o ka lamo wala de silama jamana soro chogo fule menininte abe ewa kulo ni na be jama minna abe nyogon dalaje minna wodi ato Sheikh Salihu ala Sheikh mufti al-amal mamlakat al-Arabia Saudiya ako jama na ya fara nyogon kan ni tawhidi tala ko jama fu jama farla nyogon ka a chayara chogo ni tawhidi tala jama fu te se ka foynya na bo alaka siramo fara nyogon ka gida nyumanka ani ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam alaka silamo ke bato chogo kelenye ni u silamo yo soro dongo do balimo silamo be silama jamana soro wayin ka jagoka alako ciden nu yigalonte fa qul li amali walakum amalukum nunu forani yoro jumai cide mununye cide unye alaka mo sugalintew alaka mo sugandilew alaka mo dilalew u farala jonka uma fara mo kade cide nye ma usoro makaw aye marabaga usoro makala unu ka jamade do ni ala fule ka foye ya nu yi galontige ya eye min fuye uma so kana faru kade afu ya aka bara chogo babula ayeto ataka ne fana tabi mbolo antum bariuna mimma amal ne bake kam min ka bari lembama wa ana bariu mimma ta'malun aw fana bake kam min ke ne bari lembama ntake ayeto aka ke chogo ka lagara lana sarauta la ne be tonta kan te farauka aqul ya ayyuhal kafirun fana jigna ondode yoro do bila na yoro do ke am fana na yoro do kan na se kabbe ako kana kede afu yaw be min bato neto bato ne be bato chogo minaw fana te soma soral laba aka dina bawbula ka tabulo bawbulon tabulo bimbolo akele ama fara mo shika kana ke fulay kana ke sabay afara la jonko nabi nyuma site nabi nyuma najuma be nko uchira jamana dema ala ya fu nabi nyuma jumaye ko aka fara ka jama kate nabi nyuma wutu damade ko ka weleli de ke ni min faraluka ni min ma faruka amma te metalu tatala ako ko do be nyefe ni mugo yimmi ko ina ki kuno fa itene doyere falesa minni itene doyere minni mugo min mammi ko ina fa innahu minni o tigla mugo inne nabi ma farasuru mo shika ka shi sote jugula uma fara mugo shika ka politigila ima fara mo shika ka siyasa la uyu ka weleli de ke qur'ana ala kelimto kabato unake depu kele unake fulay unake sabay ni jama kulu fitinin fara luka ala na jamana tobe halaki ku jama kulu fitinin kisi jama uye karefa anye bedefa salifara o de be dina jo no tumbe dina jo sisa nya soro kiri be tigeni qur'ana ni sunna maliya na ya soro nin jama fude be silama jama di mogomade sisa mba soro kiri be tige qur'ana ni sunna maliya me munyana bora kulo doranye yamfa ayena yamfara deja ayena yamfara de o be siga munyana bo da barani kuma akhirate bato chogo nyumante au be siga munyana bo o jamai naye minye yorofa do be dolomi do be sigreti ma do be sinsama do te salli o be siga munyana bo fo silamu ka fere kede aqida nyumande kasoro tawhid nyumande kasoro sunna nyumande kasoro min nin galon nunu nin jama fu
mogo shi kana fara nin jama fu nunun kan nin fu falati wude do nabu nyuma ma fara mogo shika afuleya ala ko ciden ka bariuma bun ka shiri ko wa ciden do kelente de aku wa qala ibrahim al-khalil wa atiba'uhu li qawmihim al-mushrikin aku ibrahim ala tari ko ona tugu bagaw uyo fo mushriku yemmun fe mushriku ye uya fu ka jama mushriku ye inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah ala tari ibrahima alena ka jama munu limana naye uya fu ka mu mushriku ye an bari lembe awma anabe fengo fem bato ka fara alaka ana ka bato fembe an bari lembe ana ka bato fembe ma ibrahima yin defo me nabi nyuma o kera nin cogo de la olu ba fu kam mo yere no be fulan ka fo yaka ne bari lembe ma an bari lemu ma an nate fo ila e nana ko hewa mo do ndo mo ay be fara nyugo kay be fara nyugo eni nabi nyuma jonkani afora muhammadu sallallahu alaihi wasallam bukhari kono badil wahid muhammadu farraga bainan nas maka kafiru ye mun fo cidenye ko muhammadu nana kam mo farare na cogodo la muhammadu faragu bainan nas ko muhammadu ye difference de mo ni no ci abe mo fara maka kafiru yo fo munna parce que cidenya ka weleli minke kata tauhidima ni aw ye balima fulade balima doy limana ni cidenye e tori ka kafirela abe farade ni ewa mo ewa denni faade do ni delli manani cidenye fama do ewa limanani cidenye abe farade ni muso ni cede do muso de limanani cidenye ce maso kallimaniya abe farade wodi ato ko muhammadu farraga bainan nas ko muhammadu nana kam mo de fara ka soro muhammadu yede muhammadu farraga bainal haqqi wal batil tinya ninde muhammadu nana ka cinyani galon de fara ka bo nyogona cinyani galon kana fara nyogonga awa nyali kela ye ninde dilali kela ye ninde mogo min be cinyani galon fara ka bo nyogona ka cinya tigu ni galon tigu fara ka bo nyogonya onin togo de dilali kela ninde togo nyali kela nabi nyuma ye awa dinya dilali nin togo de la uyu ka wele ke nin togo de la min nabi nyuma mana ka mushrikiya ani tauhidi munafiqiya ani limaniya sunnani bidiya munafiqu ewa nabi nyuma mana ka wulu fara nyogon ka ku be dilali kede na yuma ma nunu fara nyogon ka ku be dilali kede nabi mu nana ka cinyani galon de fara ka bo nyogona uni cinya cigu be u dama galon tigu bu dama ni halake nana abe galon tigu ta ka cinya tigu to dina betan ni cigu de lambalmo ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من يستمعون إليك ألا كتير ما كافر دوبة كافر لا نيباك كقرآن كلا ولوباك كلاملك كتوما يسمعون كلامك لحسن والقرآن العظيم ika kuma nyuma nunu ani qur'ana bayi mogo dobe kafiru la ubulame wali ahadisa sahihat alfasihati nafiati fil qulubi wal adyan wal abdan awa hadisa salim munun fana be nu hadisa munun faran fansalendo ube disukun nafa ube dinan nafa ube farikolon nafa ni be ulu fana fo ibulame dobe kafiru la ubulame أرسمون وسبولا ولكن ليس ذلك إليك وإلينا فإنك لا تقدر على إسماعيل أصلا نوكلم من فلانية ألا يا كافر دوبي قرآن لم تيدم برو تيدم يربي كمان يوم منو فوبا لم تيدم بقرآن آية منو كروبا لم تيدم بحديث سهل منو كروبا لم نوتاك كتيدم لم نكندنيه utake kallamini kandanyini de nka lamme dro purun kashe kal lebu ani defo do soro aka kuma lambe se ka kuma labusi chogomi wodi ato alako afa anta tusmimu summa ako yala mugo min tilo gerelendo ebe se ka o lammeli kuma lawa ebe se ka kuma do tilo la na ba mewa
mana munun fule ke illa meta utilla meni kandal la meliyede bambantiya ni kanna geleya anin kan lebu sorala ukalla mili kunyu ode sinu ka tilo gerelende do ka bo qur'ana meni na famulila donc mo min fana tilo gerelendo ka bo qur'ana meni ma ana famuli ete ko lameni qur'ana lare ete ko kanda koy walau kanu la yaqilun harina yasur hakili tula mo min tilo gerelendo hakili tala ebe ko tigi la famu ite se kala famu etaye minye e kafo etaye minne kafo me kam mo la famu ala ani kado mo tilo kono o te bolo de o be ala de bolo donc nimbe wajulu kala kelenkele fana do susuma wajulu kala al ulama warasatul anbiya nimbe ciden nola ni be ka qur'ana aya fo ku tafsir ibe sika ciden ka hadisa fo ibake ka ciden ka hadisa fo ibe mo wele kata tawdima ibe mo wele kata sunnama mo munum bake ka fo ko abi yire sege aw makota ka kumala yire konna bake kallamere menne ma foita ka kumala o kana wajul kila toro o kera ciden nyerela ala fule ko foya makka kafru tumbe ciden nyerela ma be fengu fo ba bella memote barakenai wala ya fo ciden ya ko tese ka kuma do tulo la etese ko la famu mo mi famu tala mo mi tilo grende ebe se ka le la me kuma la mo mi ni ate famu le ebe se ko la famu wa etese ko la famu o kani etoro eta ye foli de ni e ya fo ka boy da kono doro ala ye bar min bilay ka yake me ka do mo du sukun kono ka famu ka barake nay o te bolore ko be ala de bolo ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون ومنهم من ألكم مغود دوبي كافر نونو فنالا ينظر إليك نيباك كقرآن كلا ويربش إجو كي لاجه وبشغي كي لاجه كم مؤمنو باك كي لاجه ika kuma to cogo mi de nunu fana bake killaje ki koloshi ki kala hala bellaje afa anta tahdi li umwa ali umuyan walau kanu la yubsiruna me mu'min finyelendo na te fenye ebe sheka ewa nyadi o manna be sheka yeleke naiwa bo ala ya yira ya fana mu'minu ni cidembe qur'ana kala mu'minu bake ka cide laje cogo mi ka kolosi ala ye ewa mafantiya min di cidema ni ala ye jogonyuma min di cidema ni ala ye dalila ni tamashe munun di cidema no ba kan nabi yira uba ka cidenya yira mu'minu ba ke kallaje nugu ye togomide kafiru fana be cidel laje ku koroso nyaabe o kaba ko bela me tanke utake ka cidel laje ni kandanyini ube cidel laje dro komi mu'minu ba laje cogomi u yerebe kaba ko nonu tamashe ni ciden ka jogo bedo me utelli manani cidenya utenyi manani cidenya utake ka tamashe ni jogo nyuma munon bara utake ku laje ni lanyini nyumai utake nu laje konanja lajalila utake ka ciden laje ni kandanyini lajaliye donc wode ya to nya finyelendo kabo jogo nyuma munon bala de ibake kallaje komi mu'minu cogode ne jogo mun nyuma munum be cidela mankutu nyuma munum be cidela tamanse munum be cidela no ba kan nabi nyuma yayira ulutoye parce que lanyini nyuma tula donc ode ya to ala ko yala mu'min nye finyetoye ebe sheka nyadi o manna be sheka yelike naywa إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون إن الله لا يظلم الناس شيئا أو ألاتي هذا مدون تونيوني فويه ولكن الناس أنفسهم يظلمون من هذا مدون يردي ويركون تونو ala bayira hada maden na jinya kono koko bika ala mi tonyo koy hada maden ni koko yi soro kaburu kono la jaba ala mi tonyo koy hada maden ni koko yi soro kiyama kene kala jaba ala mi to itonyo yere tonyo yere de nimbella se ima ala te mugo tonyo ni foye
mi hadamadenw yɛrɛ de b'u u yɛrɛ kun tɔɲɔ o de y'a to hadisul qudsiya nana a bɛ jari bolo ka bɔ nabi mamadu kisi ni nɛɛma b'a kan fima yarwihi rabbihi azza wa jalla ciden ye min mafula ka bɔ a tigi ala bolo masa min ka bɔ kɔrɔtalen don ciden ko yawmal qiyamah do ala b'a fɔ ya ibadi inni haramutu julma ala nafsi wa jaritu bainakum muharrama fala tajalamu ala b'a fɔ kiyama kɛnɛ kan jɔn bɛɛ ye a b'a fɔ n ka jɔn ala y'a fɔ hadisul qudsiya kɔnɔ a ko n ka jɔn ni ala ye tɔɲali haramu yɛrɛ kun kan n ye tɔɲali kɛ aw yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ haramu ye ila an qala fi akhirih fo ala y'a fɔ hadisa laban ciden ya mafula ka bɔ ala bolo hadisa laban ala ko ya ibadi a ko n ka jɔn innama hiya amalukum uhshiha lakum aka baaraw de fulen ni ala ba ka baaraw mara aw ɲɛ n b'u jate k'a ka baaraw mara aw ɲɛ lahara summa ufikum iyaha o kɔfɛ n b'aw sara ka baaraw la faman wajada khayra falyahmidillah qiyama ni mɔgɔ min ye hɛra sɔrɔ i ɲɛ lahara ala tanu parce que ala de ye kanda ala de ye kɛ mumini ala de ye kɛ tawhiditigi i ye baara ɲuman min kɛ ala de ye kanda ka taa ma ala tanu wa man wajara khayra dhalika min ni mɔgɔ ye hɛra tana sɔrɔ i ɲɛ lahara fala yalumanna illa nafsahu kana mɔgɔ si jaragi dɛ ni yɛrɛ kun tɛ ni hadisa bɛ sahih muslim kɔnɔ donc ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ koyi ko ban kɔnɔ hali jamana in kɔnɔ lajaba ban kan degu ban kan kɔrɔ ban kan ɲɔgɔn faga ban bolo ala tɛ koyi a bɛ nɔya a bɛ ye an yɛrɛ nɔ de ala man tɔɲɔ koyi an yɛrɛ de ka tɔɲali bɛ an yɛrɛ kan fo an ka sɔn ala ta in de ma an ka sagi ka taa kuranɛ de ma fo an ka ala kelen pewu an k'o de bato an kana foyi bato ka fara ala kan fo an ka ala ka ciden ka sunna in de ka taa sira min na an ka bidew bila fo an ka jɛniya banbali in de bila ka dolo min bila ka sinsan min bila ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ni ɲɔgɔn nɛmɛma ni ɲɔgɔn hasira ni ɲɔgɔn besinkɔnɔ ni ɲɔgɔn dabali fo ninnu de ka bila sino lafiya tɛ na ala tɛ koyi ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ ni foyi ye fɛn o fɛn bɛ hadamaden kan i ka ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ si tɛ i yɛrɛ kun de dɔn wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir ala ko masiba baw ka yɛrɛ bolola baara junubu de dɔn ne ala yafara caman yɛrɛ la masiba baw ka ala ko a yɛrɛ bolow ye junubu minnu baara de olu de ka masiba baw kan sinon ala tɛ jɔn si tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ tɛ tɔɲɔ kabura tɛ tɔɲɔ lahara tɛ tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ kaburu kɔnɔna na lahara fɛn o fɛn ye jɔn sɔrɔ i yɛrɛ de yɛrɛ kun tɔɲɔ ala tɛ ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين ala b'a fɔ nin aya kɔnɔ ka hadamadenw hakili jigi kiyama jɔli la ani hadamadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ u ka kaburu kɔnɔ ka na jɔ kiyama kɛnɛ kan n'u jɔra kiyama kɛnɛ kan ni mɔgɔ min ye hari san 100 de ɲɛnama diɲɛ kɔnɔ i y'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la dɛ mais n'i jɔra kiyama kɛnɛ kan i ka diɲɛ sigi wagati bɛ dɔgɔya i ɲɛ kɔrɔ dɛ i yɛrɛ b'a fɔ ko e ma foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ni ɛri kelen ɲɔgɔnna tɛ ala bɛna o de fɔ an ye wa yawma yahsuruhum ala ko yawmal qiyamah don ni ala bɛ hadamaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ bɔ kaburu kɔnɔ fo fatan uratan quralan ghayra maqtununa hadamaden kelen i bori ba kɔnɔ cogo min kana diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ wuli qiyama kɛnɛ kan o cogo kelen de la finiti kana i farilankolon de bɛ wuli i sennankolo bo i bolo kolen tɛ yɛrɛ hari i sigira nɛgɛ kɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka min bɔ i la lahara bɛ sagila i n'a bɛ wuli dɛ dɔrɔmɛ kelen n'i ye miliyari de mara diɲɛ kɔnɔ ni dɔrɔmɛ kelen tɛ wuli o bɛ hadisa nati o buhumun bɛɛ tɛgɛlankɔlɔ ala b'a bɛɛ kunu k'a bɛɛ nati qiyama kɛnɛ kan ni bɛɛ jɔra qiyama kɛnɛ kan israfilu n'a ye buru fiɲɛ n'i ma fɛn bɛɛ ni maralen bɛ buru in kɔnɔ n'a fiɲɛra ni kununi ye dɔrɔn bɛɛ ka nin bɛ bɔ
buru in kono kata doila ibe dugukolo yoro yoro inni be doila abe wuli kana qiyama keneka nu jora qiyama keneka danfu jora qiyama keneka jiya sigi be ku nya koro kallam yalbasu illa sa'atan min an-nahar abe ku nya koro ko ma foy ke jiya kono ni leri kere nyonate wakati kunkurune uka jiya sigi be ku nya koro la gara keneka komi wakati kunkuru jiya wakati kunkurune de doro aya wore kuna lako كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبسوا إلا ساعة من النهار سورة الأحقاف كرو دومي بقيامة كنكا ويريبا يدي كو أولوما فويك جنيا كنو فو تلين ليري كلين يغنى آية وريلا لكو كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا آشية أو دهاها ألاكو قيامة ni hada madon jora qiyama keneka o ka jiya sigi be ku nya koro uba fo luma foy ke jiya kono ni wala hakelente ube wala fa wala dakele wala ha wakati duraw nyode ke jiya kono ube wala fila wakati duraw nyo kerjo o ka jiya sigi be ku nya koro ko mo chogore hari ni samba kele de ka kono aya wore kuna alako o yawma taqumu saatu yughshimu al mujrimuna ma labisu khayra saati alako dommi ni qiyama be jow ako tieli kelaw be kalide kulu ma foy ke jiya kono ni leri kele nyogonate wa haja kulluhu dalilu nunun be dalula irana ala istiqsar li hayati dunya fi dar al akhirah kairana ko jiya kan nyana maya ko fitini de do la gara koro nimbe ya irana de ko jiya nyana maya fitini de la gara koro odi atonana aya do kono qala kam labstum fil ardi adada sinina ni be jora qiyama kene kala bafo aw yesa hakke jolike dugu kolo ka jiyan kono qalu labsina yawman aw bada yawmi qiyama dun ke bafo hada madem be bafo qiyama kene ala an ko ni don kelen de ke jiyan kono ube don cilance yere don yere madafa fashal adina ala bafo hada madu yayi jate kelaw nyininka قال جاتك لو بافو ملكاو بافو هذا مدوما إلا بستم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون وبافو هذا مدونيا أو ما فيك جيا كونو ني وقت فتنيتي ناتو نيودو كو جيا كا وقت فتنيتي دونك بيتم ببارك نيندونيا كاتو جيا كونو ناتو نيادو كو جيا كا سيغي وقت فتنيتي ناتو نيودو جيا كونو de tumbe barake ka barake bara min bi kisi abbi donc balmo ni nyayirana ko hada maden ka miri katashi ambe ni njiya sigi minna wakati kunkurne do iyenne masura la chogo dombe na ebeke komi koymana jiya kono yere pew o dombe na illa sata min an-nahar yata'arafuna bainahum nube nyogondo o leri keren kono يتعرفون بينهم نوبي نيغوندو اكونو يوم القيامه دو ابي نيغوندو قيامه كنكاده ابي نيغوندو قيامه كنكاده مي نيغوندو ميندو سيتي زكا سينا فاي اتسكا نيغون نفاي دي اي يعرف الابناء الاباء دومبو وفاودو والقرابات بعضهم لبعض بل مصروفنا بي نيغوندو كما كانوا في الدنيا komi awtum be jiya kuna be nyogondo chogomi de qiyama kene ka be nyogondo ye walakin kullun masqul bi nafsihi me mo kelen be sugula le no nire imma kote mo gore bolo fa iza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhi wala yatasaalun alako onni finyeli kera burula de wulila ka jo qiyama kene ka ako dambe kote ado kabila koni dambe kote de dambe tani nyogon je qiyama keneka awa nyogon nyinin katede nyogon delinte karasa nimma ko be nela mbaso re bolowa karasa nimma ko be nela mbake chogori ote koy beni ka kunko do qiyama bana ka kunko do de denna ka kunko do de fana ka kunko do de ichena ka kunko do de musona ka kunko do yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi
likulli imri minhum yawma jisanu yughni addo hadamade ibe boli ibalimanye hadamaden be boli ibanye hadamaden be boli ifurmusonye hadamaden be boli ifanye hadamaden be boli denye mo kelen kele be addo kodo bi bolo min bi sugula kabo mo wore tama beba yere de nyine qiyama kene kay abe nyogondo yede ne beba yere de nyine bun kasir ba fo ya tafsir laye ako hari de nani abaye nyogon kumbe nyogonya baba fonde a jinya kono ye ituranne ko yilla do katon nyefengo fenfu ye jinya kono ya bekenya awa bi miskala jara hake baraji nyuma bara nyuma mako bodela ko faranka bara nyuma ka awa aba fo mbante se kadima demba fo ba mbante se kadima bimbi nyere de muso ni cewo ce nama nyogom bila nin tawhidi ni sunnaka ka nyogom mara dina nyumanka abe boli nyogon yede ni ce ya ka muso ya na to durabe boli ni ma boli durabe na dilona ya abe diro ila fana koy abe diro ila iye muso mara iye dew mara imu bila ala taka imi bula sunnaka yomali khama do dew yi muso be diro ila la ala kanata de ama fo yira awna akanata walillahi almasalul al e depuis jiya kuna misaliate eni ka dembe ko ibe voyage aw tara airport la e ka visa kay passeport ni visa kay bo yikam muso ni ka de munum be passeport ni visa mani uyujo e be se ka ta kutoa ha e muso aratera idde waratera munum passeport mani ka visa mani e yere ka passeport ka visa kani ta e be se ka tami ibe se ka tami o e jinya ta yere folo wallahi gara bo cogo de la gara ta ka geleno ye koy yo malik qiyama do i dew i muso ni ewa fani de ewa bani de nama nyugum bila ni sharia nyuman de kan dina nyuma qiyama be dilo nyogona o di ato be boli nyogonyew parce que ni nye na lemba ma ba fo ni mata bina kunko do sima ni fana ni na toye aba fo ni ma dogone la ni mata ni ma fere ni kata ni bena kunko la sima o de yato abe bodi nyogonye ala kan kisala kan tanga donc aya kono ya abe nyogondo khiyama de me nyogondo mindo be sugulane ni yere khari khasira alladhina kajjabu bil ligha'i allah mugo perdila mugo mununya ala ka kumbe nyogonya galon tiga ya ulu perdila o ma kanu muhtadina umake kanda bagawe ka kanda kabila shiraka ala kan kanda kambira ala taka سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. سورة يونس آية 7 والأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه عربا سويه هجريا باكلاني كمناني يعني بيناني يعني سبا شهر الجمادى الأولى من هجرة سانكالو دورنا بسوني وتاني سجناي ميلادي النصارى وكجاتي با فلان مغاني كله سانكالو تاني فلانا بسوني مغاني فلاناي ambe dawda bugu masjidu rajaq wambo kono
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما